kunnafoni.net filɛlibagaw anw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina n'aban n'a ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a ye nin wagati nɔ aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi de la Mali kunnafoni.net ni aw ka émission mandi kɛnɛ ye Top Star n'o de fɔ aw ye tant que aw sɔgɔlen b'an na aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye donc o hukumu kɔnɔna la an ye ci bila an ka denmisɛnnin dɔ ma denmisɛnnin min don a fana b'a jɔniyɔrɔ fin dɛ a b'a seko kosɛbɛ dɔnkiliko la donc ale ye Ami Koyita ye Ami Koyita kɔrɔba tɔgɔman de bɛ an bolo yan nɔ Ami Cini donc n bɛna kuma d'a ma sisan a b'a yɛrɛ fɔ an ye ma chérie Naamu k'a ɲuman de b'i da kan foyi tɛ ne da a daminɛbali nin ye ka finesse ye a bɛ kɛ cogo di ko bɛ yen nɔ a ye ne ma finesse kɛ ala b'i ɲininka yɔrɔ de ne tɛ kuma d'accord sisan an b'a fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye tɔgɔ ne tɔgɔ Ami ne jamu Koyita bon n fa tɔgɔ Seyidu Balani hakili la mɔgɔ caman kan ka dɔn n ba tɔgɔ Sitan Sangare bon ne yɛrɛ bɛ n débrouiller dɔɔni dɔɔni ko ye dɔɔni dɔɔni ye ka taa d'accord Ami sigilen don Bamakɔ yan wa walima ko bɛ cogo di bon ne bɛ Bamakɔ yan i furulen don denw b'i bolo bon ma furu mais den kelen bɛ n bolo ala k'a balo amina rabi voilà Ami donc ko bɛna daminɛ i pɛrɛnnen don n pɛrɛnnen don ni finesse i pɛrɛnnen don ko bɛ yan dɛ finesse bɛ ne faga an bi ayi voilà Ami sisan nɔ Ami ni ɲininka n'a sɔrɔ i ye étude kɛ genre kalanw quoi bon voilà i k'i da don la i ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o kow kan ne tɛ n kisa ma nɔgɔn dɔɔni dɛ a kisa ɲɛfɔ o yɛrɛ de ka d'anw ye bon dɔnkilida yɛrɛ kun tɛ ne ka ko ye dɔɔni kun ka di ne ye an togo di tantɔ ɲɛfɔli k'an ye n'o tɛ ne bangena k'a sɔrɔ n fa bɛ dɔnkili da n ba bɛ dɔnkili da mais ne tun bɛ taa balani-fɔyɔrɔ la n bɛ dɔn kɛ mɔgɔw bɛ n lajɛ n'an denmisɛnninw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faga kulonkɛ la n bɛ kalanni ta k'an jɔ n bɛ dɔnkili da o y'a sɔrɔ Jije Jawara ka paw de kun ka di n ye n b'olu kɛ dɔ nana i to la n mɔmuso k'a ko fɛn min don ne la nin den bɛ kɛ dɔnkilidala ye ne ko e kasira ne ko dɔnkilida man di ne yɛrɛ n ko dɔn ne ka di ne ye ne fa ko ne ma ko Ami jeli ne ko han ni ma se ka yɛlɛ yiri o yiri sanfɛ n'i ye guloki bɔ k'a gulo la ni maaw tɛmɛtɔ n'u y'i ye u bɛ ɲininkali kɛ u b'a fɔ a bɛ fɛ ka yɛlɛ dɔw b'a fɔ a y'a yɛlɛla ka ban n bɛ fɛ i ka dɔnkili de da ne ba ko n bɛ fɛ i ka dɔnkili de da ne ba bɛ sumu sigi an bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la a bɛ micro di ne ma k'a mɛn ko dɔnkili da n b'a ɲininka n ko mama n ko ka mun fɔ a ko ko ka mun fɔ wa n ko ka mun de fɔ ne bɛ kasi a bɛ ne nɛni a bɛ jɛnatigɛ kan bɛ fɔ ne ma n nana n t'o la k'an t'o la n bɛ n sigi n bɛ n ba lajɛ ale bɛ Wasolon jardin kan mais ne bɛ ka tagama a fila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bon ne donna dɔnkilida kɔnɔna na n ba de kama voilà sisan nɔ i bɔra ka kuma minnu fɔ o y'i ka dɔnkili nacogo histoire ye sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn de n'a sɔrɔ Ami ye tubabukan kalan genre kɛ walima duguma kalan n'o ko bɛ cogo min na bon ne tun bɛ école la ne ye école bila dɔnkili de kama ani dɔn parce que ne tun bɛ école la n banna école ma pewu o tɔgɔnin bɛɛ la ten ne murutira pewu mais i kɔni bolo nafa b'a la walima ko bɛ cogo di i yɛrɛ bolo bon alhamdulillah mais ala fo k'a barika da fɛn fɛn ka di diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o ye dɛmɛbaga ɲuman ye n'i ye dɛmɛbaga ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ kɛ don dɔ kɔnɔdenni bɛ kɛ don dɔ kɔnɔba ye voilà Ami faamuyali sɔrɔla nin ko ninnu na i yɛrɛ nacogo dɔnkili kɔnɔna la i y'o ɲɛfɔ an ye i nana sɔrɔ dɔnkilidalaw b'a ka so mais dɔnkili tun man di e ye dɔnkili kun ka di e ye voilà sisan an bɛ fɛ k'a dɔn de dɔnkili kɔfɛ o ni dɔn kɔfɛ Ami bɛ baara wɛrɛ kɛ yan bon ne tɛ baara wɛrɛ kɛ donc i ka baara bɛnnen don ne ka baara bɛnnen don dɔnkilida de ma kosɛbɛ mais i ye dɔn fana bila sisan n'i taara n sɔrɔ somuya kɛnɛ kan i bɛ sɔn k'a fɔ k'a ye ko mɛ an bɛ min dɔn k'o tɛ dɛ fo n bɛ sabara sen fila fɔ k'a bila d'accord voilà Ami ko kuma daminɛ na i y'i fa tɔgɔ fɔ i bɛ se ka hakɛ to parce que an filɛlibaa caman bɛ olu concentrelen don donc i bɛ se ka segin o yɔrɔnin kan i kun y'i fa tɔgɔ fɔ yan nɔ ne fa tɔgɔ ko Seyidu Balani kosɛbɛ voilà Ami munna Ami ma sen da cɛkɔrɔba place kan quoi k'o tɔgɔ ni suguni ninnu da a fɛnɛ na bon genre k'a da i yɛrɛ la i n'a fɔ Ami Balani walima ko bɛ cogo di
Bon ko n'a tɔgɔ don n'o tɛ n'i kun ye maa caman ɲininka a b'u kɔnɔ ko Seriba la ni Sara yɛrɛ. Kana na ni fɔ ne ye. Tɔgɔ di tantɔ. Dɔw bɛ sɔsɔli kɛ parce que a bɔra dɔnkili kɔnɔ a mɛnna quoi. Ne fa ka morceau fɔlɔ bɛ bɔ wagati min na o sɔrɔ ne ma bange. Kana filanan bɔ ten kana sabanan kɛ. Ne ye ko dɔn ka sɔrɔ n fa ka musique fɔlɔ min bɛ bolo la o kɛra ka sɔrɔ ne ka dɔgɔn dɔɔni. Voilà, hakilina jiginna o musique ni bɛ se ka hakili jigin ya. Bon musique mɔgɔ caman kan ka musique dɔn dɛ. O musique a b'a fɔ de la. Ko boloda singa ye kɔnɔna bi cɛw ka boloda singa ye kɔnɔda ne na dugu jɛra o ma wari di ne ma. Boloda singa ye kɔnɔna bi cɛw ka boloda singa ye kɔnɔda ne na dugu jɛra o ma wari di ne ma. Ne bangena k'o de to n fa bolo a clip yɛrɛ la n fitinin sigilen b'a kɛrɛfɛ kɔda la a bɛ ka dɔnkili da. D'accord, Ami, faamuyali sɔrɔla o la. Voilà. Sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ album bɛ Ami bolo walima n'o ko bɛ cogo di. Bon ma album bɔ fɔlɔ mais n ka album bɛ ka nalen. Album in studio kɛra studio banna mais ni Ala n'a kira sɔnna ma n'Ala ma basi k'an na dɛmɛbagaw k'an dɛmɛ minnu bɛ se ka courage don olu ka courage don na minnu bɛ se k'an dɛmɛ ni dɔw ye olu k'an dɛmɛ ni dɔw ye. Ni Ala n'a kira sɔnna ma n yɛrɛ bɛ n kun bɔ sɔɔni Ala ti mɛn. Ala k'o yira an na. Amina yarabi. Voilà, Ami, mɔgɔ caman ka kuma la dɔnkilidala caman bɛ yen n'u ɲininka bɛɛ b'a fɔ dɔnkili ka gɛlɛn. E yɛrɛ bolo dɔnkili bɛ cogo di? A ka nɔgɔn de wa? A ka gɛlɛn de wa? Micro b'i bolo. Ala ne ba fɛn ka nɔgɔn a ka gɛlɛn. N'i ye fɛn min nɔgɔya i yɛrɛ bolo a bɛ nɔgɔya. N'i ye min gɛlɛya i yɛrɛ bolo a bɛ gɛlɛya. N'i donna are kɔnɔ k'a sɔrɔ minnu b'a kɔnɔ n'e ko k'i t'olu bonya a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ. A bɛ gɛlɛya. Mɔgɔ kelen k'a fɔ ko mɛ fɛn bɛɛ dɔn i dun tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn i bɛ don ni a kɔnɔ minnu ka dɔnta ka bon n'i ta i b'i munuma olu nɔfɛ n'i y'i munuma k'i sin disi kan a bɛ nɔgɔya i bolo mais n'e donna n'e ko k'a ye ko ne de ye wara ye o tuma e nana minnu sɔrɔ a kɔnɔ olu ye mun ye ne b'o de fɔ artiste denmisɛnninw ɲɛna u ka sabali an k'an da kɔrɔbalenw kɔrɔ u ka tagama an kan n'o kɛra i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn min b'i nafa. Voilà, Ami kɔrɔba tɔgɔma finesse bɛ ka sama k'o de b'an bolo yan bi dɛ. D'accord, i ma denmisɛnnin kuma fɔ i bɔra i ye kuma fɛn fɔ tiɲɛ de don. An bɛ tɛmɛ ni an ka question ye hali bi. Donc comme i yɛrɛ ko dɔnkilida ye fɛn min ye a ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka nɔgɔn mais diɲɛ ko n'i y'a nɔgɔya i yɛrɛ bolo a bɛ nɔgɔya. Sisan nɔ dɔnkili in kɔnɔna la i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la i bɛ se k'i da don o la k'o ɲɛfɔ an ye. Bon n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ n ma gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ parce que ni ne ko n ye gɛlɛya sɔrɔ ne ma foyi kɛ art kɔnɔna na fɔlɔ ne ma foyi k'a kɔnɔ fɔlɔ ne bɛ ka ɲɛfɛla de ɲini hali bi bon ni dun ko k'i ka ɲɛfɛla sɔrɔ sɛgɛn b'a kɔnɔ lafiya b'a kɔnɔ n'i ko i ka ɲɛfɛla sɔrɔ dusukolo i b'o de bila pewu yaadaliya i b'o to yen ka fa ni jama o bila i fa ni ba ka bulonda la dɛ n'o kɛra i mago bɛ fɛn min na i b'a sɔrɔ sɛgɛn ye baara foyi tɛ yen ko sɛgɛn ni ɲani t'a la i bɛ don a ka fɛn dɔ de kan mɔgɔ bɛ se ka dɔnkɔnɔmugu dun maloya kan ten voilà. Voilà, Ami, faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma in na komi i bɔra i ko ko i ye denmisɛnnin ye donc i tɛ se k'i da don art gɛlɛya la vu que e yɛrɛ ma foyi k'a la fɔlɔ donc an bɛ genre an b'a f'i ye dɔrɔn bon courage n'Ala sɔnna ma ko bɛɛ bɛ nɔgɔya i yɛrɛ k'i cɛsiri fɛnɛ sisan nɔ mais nin wagatinin na an bɛ fɛ k'a dɔn komi i bɛ musique kɔnɔna la déjà a bɛ ka nafa dɔw las'i ma. Bon alhamdulilayi malatanu a bɛ ka nafa dɔ lase ma parce que n'i taara ba la k'i bɛ t'i min i tɛna se ka baji bɛɛ min dɛ min b'i kɔnɔ fa i b'o de min i bɛ taa i ka so fɛn min bɛ ka k'i ye n'i ko k'i bɛ jɔ o la est-ce que i bɛna fɛn wɛrɛ sɔrɔ fɛn min bɛ k'i ye. A ma nɔgɔn voilà ni fɛn i bɛ fɛn min sɔrɔ wagati min na sɔrɔ bɛ taa dɔɔni dɔɔni de dayirimɛ fɛnɛ ye dɔɔni dɔɔni de
wa a bɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni de bɛ kɛ fɛnba ye ka taa voilà. D'accord Ami n'a ka fayda ko bɛ ne mais Ami bɛ ka style minnu kɛ tantôt genre style ninnu bɛ ka na ila togo di ka kolonkisɛnin don an bɛ généralement an artistes caman bɛ yen nɔ sisan nɔ tubabu fini don ninnu de ka di mais an ɲɛ bɛ Amina style genre purement traditionnel vaccine ɲana kolonkisɛninw bɛ ten nka masiriw ɲana genre Ami ka inspiration ye nin ko ninnu nana togo di. Bon ne yɛrɛ ba b'a fɔ ne ma de ko ne bɛ to ka siya ni Sawo Sidibe ni Mama Tumani Ngone ka kow de kɛ. Mais munna en fait a ka di ne ye ten dɔrɔn parce que ni ne ye n sigi ka Mama lajɛ ka Sadio lajɛ n bɛ kolonkisɛw fari la kolonkisɛ yɛrɛ de ka di ne ni ye trop ne ye n pari ne hali ni ne ye pantalon don fɔ ne ka kolonkisɛ don kan na kolonkisɛ yɛrɛ de ka di ne ye. D'accord Ami an ye faamuyali sɔrɔ kuma fɛnɛ na Ami n'a ka beauté n'a ka fayda donc an bɛna tɛmɛ ni an ka question ye ale bi ni wagati yɛrɛ la projet jumɛn labɛnnen bɛ Ami bolo. Bon projet tɛ n bolo fɔlɔ projet tournée ni concert ninnu ni ma tournée kɛ fɔlɔ ma projet sɔrɔ fɔlɔ mais n'an bɛ taa siraw bi jɛ. D'accord Ami ko ale ye jeli ye voilà an ɲɛ b'a la fɛnɛ artiste bɛ yen Ami yɛrɛ bolo sisan nɔ jeliya yɛrɛ ni artiste différence jumɛn de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ en fait parce que on a tendance à voir que mɔgɔw b'a bɛɛ kɛ kelen voilà comme e yɛrɛ ye jeliden ye i yɛrɛ bɛ art milieu kɔnɔna la nin fila différence jumɛn de bɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Bon i ko kuma ye tiɲɛ bɛɛ kelen bɛ k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na voilà artiste ni jeli o bɛ k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na n'o tɛ artiste ni jeli tɛ kelen ne yɛrɛ ba ye fila de ye mais ne ba ye artiste de ye artiste bɛ yen jeli bɛ yen artiste b'a daminɛ i b'a fɔ tɔnɔ Aliya ninnu Jar ka taa Umu Sangare ka taa Salif Keita a ka ca quoi en fait olu bɛɛ artiste ye i bɛ jigin ni jeli kunda i b'a fɔ Tani Safi i bɛ na ni jeli kunda ye Ami Koyita ninnu Makuyate kɔrɔba i bɛ jigin i bɛ na ye n'o tɛ artiste yɛrɛ i b'a fɔ ka daminɛ Kulubaliw ni jamu caman bɛ yen o bɛ ka don art kɔnɔ a bɛ fɔ olu ma ko artiste sisan nɔ i bɛ fɛ k'a fɔ de minnu bɛ dɔnkili kanu voilà mais jeli tɛ hɔrɔnw yɛrɛ de u bɛ dɔnkili kanu u bɛ kɛ dɔnkilidala ye olu ye artiste ye d'accord i m'a faamu artiste bɛ yen jeli bɛ yen voilà faamuyali sɔrɔla i ka nin question in jaabili la donc an bɛna continuer hali bi voilà Ami kɔrɔba tɔgɔma VIP Ami Ncini an ɲɛ b'a la sisan nɔ denmisɛnninw kɛlen don k'u dɔnkilida in i yɛrɛ bɛ kow bɛɛ kalama a ɲagaminen don trop ko bɛ dɛ sisan nɔ e yɛrɛ bolo le fait que dɔnkili in kɔnɔna bɛ ka ɲagami a bɛ ka fereke ayiwa kuma n'a tɛmɛ cogo don ni an donna min gasi la an tɛgɛ fila bɛ an kɔ kuma n'a fɔ tuguni de don voilà sisan nɔ e yɛrɛ bolo sisan nɔ le fait que joliw genre denmisɛnninw tiɲɛnen don ɲɔgɔn ye tout le temps an b'a ye réseau sanfɛ kɔrɔmatigɛliw ni fɛn ninnu e yɛrɛ bolo a faute bɔra jɔnni de la an ka mɔgɔkɔrɔbaw de don wa walima a faute bɔra parce que n'i ye denmisɛnnin dɔw ɲininka u b'a fɔ ko faute bɔra mɔgɔkɔrɔbaw la parce que olu ɲɛ b'a la a bɛ ka feere kɛ olu tɛ ka kuma n'i ye mɔgɔkɔrɔbaw ɲininka olu b'a fɔ ko denmisɛnninw tɛ kuma mɛn donc sisan e yɛrɛ bolo ko in jubaju bɔra yɔrɔ jumɛn. Bon i ko kuma fɛnɛ ɲininkali diyara n ye est-ce que den bɛ se k'i sen don fa ni ba ka kɛlɛ la o ma nɔgɔn kosɛbɛ den bɛ se k'a faden kɛ a ba sinamuso ya ayiwa diɲɛ laban tile in na n'o tɛ o kɛ man di dɛ ne bolo ni mɔgɔkɔrɔbaw y'a feere kɛ cogo o cogo anw minnu ye denmisɛnninw anw de kan k'a woloma hali n'i y'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw de y'a ɲagami anw yɛrɛ damaw tɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ
denmisɛnninw yɛrɛ dama ni tɛ ka se ɲɔgɔn fɛ jeliya fadenya bonyana a fadenya bonyana an yɛrɛ ma quoi n'an ye fadenya in bila kɛrɛfɛ bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen kɔrɔbalenw k'a ye k'anw denmisɛnninw fana bɛ ka kɛ donda kelen ani bɔda kelen walaw bɛ to k'an nɔfɛ donc e bolo o de y'a solution ye bɛɛ ka kɛ kelen voilà n'an bɛɛ jɛra sisan ni denmisɛnninw jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya jugu in bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka fadenya bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔbalenw k'a ye tiɲɛna anw bɛ k'a fereke mais ninnu bɛ k'a furan k'a jɛ ka tugu anw nɔfɛ ni basira bɛ yɛlɛma d'accord parce que ni balo bɛ kɛ cogo min na ko saya bɛ kɛ ten olu de bɛ taa k'an to ɲɔgɔn kan voilà faamuyali sɔrɔ i la i ka nin kuma in na Ami n'a ka fayida n'a ka finesse kosɛbɛ donc an bɛ tɛmɛ ni an ka question ye hali bi voilà Ami depuis i ye dɔnkilida in daminɛ genre a bɛ se ka kɛ i taara concert kɛyɔrɔ dɔ la walima sumunkɛyɔrɔ dɔ de don ko dɔ kɛra i la min ma bi ma i choqué i bɛ se k'o histoire ni fɔ an ye ne ba fɛn bɛɛ bɛ kɛ artiste la i b'a kun i bɛ taa somo sigi sisan n'a fɔra k'a ye jalatigi wele ka na k'a fasa ka da somo sigilen jalatigi b'a fɔ k'a ye k'ale fasa tɛ da ale dun ye terrain kunkolo ye ne ko k'a fasa tɛ da i b'a kɛ cogo di bon fɛn bɛɛ bɛ k'i la art in kɔnɔna na i b'a mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ i ma faamu n y'a faamu d'accord voilà Ami comme an ye baro caman kɛ Ami kɔrɔba tɔgɔma n'a ka fayida ko bɛ an bi dɛ d'accord micro b'i bolo i yɛrɛ k'i kan duman ba fili sansan fo an layɛlibagaw ka taga an bilen micro b'i bolo a kɛra baara ye kɔnɔ wililen ne man kanba kɔnɔ wililen ye sangare sidanden kɔnɔ wililen ne man kanba muso lankolon den ti man kanbɔ kɔnɔ wililen ne man kanba kɔnɔ wililen ye balani seruden kɔnɔ wililen ne man kanba cɛbajitɔ den ti man kanbɔ i ye ne mamani ɲani ne mamani tɔɔrɔ i ye ne mamani ɲani majugu de lagare ni sɛgɛn i ye ne mamani ɲani yakuba de lagare ni tɔɔrɔ i ye ne mamani ɲani Ami mamani sɛgɛn i ye ne mamani ɲani safi mamani tɔɔrɔ ne mamani ɲani adama mamani tɔɔrɔ ne bi mama wele koyita mi ba mama wele ne bi mama barikada sandara kanuna dugukolo dara kanuna kanu kɛ balima kanu de yɔrɔ dɔ ne bi mama wele mama kariɲe ne bi mama wele a barika ala ye joli nin diyara kan ne ka di wa voix in yɛrɛ bɛ ka ne hakili jigin artiste dɔ la dɛ i bɔra ka Sadio min tɔgɔ fɔ o de y'o kɛ o kuma na mɔgɔw bɛ tilen ko fɔ dɛ mɔgɔw bɛ tilen ko fɔ mais i n'u ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ je sais pas trop bon ne ta ni Sadio ye ɲɔgɔn ye ne ta ni mama ye ɲɔgɔn ye parce que ne yɛrɛ ba dagawuliteur de ye mama ye ba dagawuliteur ye Sadio ye d'accord sisan nɔ an bɛna question min poser i kun o ye de an b'a dɔn artiste bɛɛ ka di yɛrɛ parce que kuma n'a kɛcogo de don quoi en fait n'an donna mɔgɔ min gasi la toujours an bɛ yafa deli an tɛgɛ fila bɛ an kɔ sisan nɔ a bɛ kɛ n m'a fɔ artiste tɔw man di yɛrɛ artiste bɛɛ ka di ye Ami ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofa bɛ jɔn ni jɔn ta kan minnu b'i inspiré yɛrɛ i bɛ se k'olu tɔgɔ fɔ an ye o diyara n ye bon yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna n ko ne ka artiste fɔlɔ kanu Nina ni ne tun bɛ jɔ n b'a ka dɔnkiliw da o tun ye Tata Jakite ala ka hinɛ a la su bɛɛ lajɛlen na n ko n bɛ Tata ka dɔnkiliw da donc i hakili b'a ka dɔnkiliw la hali bi i tɛ hakilina jiyɛn la partie fitinin dɔrɔn a ye ko lawuli dɛ micro b'i bolo ne ba ka dɔnkiliw ne tun b'a ka kɔnɔ kan bɔra kɔnɔ kan bɔra kɔnɔ kan bɔra kɔnɔ kan bɔra Mamudini Tata kɔnɔ kan bɔra jɔn bɛ si ɲɛsigi jɔn bɛ ni da kan aw ka yafa n ma jɔn bɛ si ɲɛsigi Mamudini Tata n k'i ka yafa n ma
saya sera joni nyuma ma saya sera ni wolofa lajima abolo no be suwana saya sera joni nyuma ma saya sera joni nyuma ma saya sera wolofa tatama akuma ke daw betunuma tiando koy ne kumbe tataka dong ni damada no soro ministry bo wakati ambe mbado ya fara nyokonga ka be tando minister la donc me tatari la de ngo tatari kadi nana bo tatala nana tani jeje be siri mun ngen nana wala wo nana janni note artiste be kadni ani ne ba mama tumanu gone amma makadni oh ani saw siri. D'accord, famille ba sur la ikanu kumala. Donc ambe kuma ka kuma nyefo fene. Ako ko artiste be kadi ai. Mais jena tige la ko mana ke tuko bulu fa be ke do taka. Ay munun togofo mama tumani kone. Oni Sadio. Ko bulu fa be ulu taka. Tata jakte fene a inspiré. Voilà, donc amena temeni anga question ye. Ah joli ne miri jinine. Tata ka soin. Ni soni no mo atadaga ni soyon kan bidip ma da fo me kashi aywa ala libaro ambala donia ka fo aw sogolo no toujours aw ka télé so mandi de kan no malikuna.net yi donc amba fodra aw sogolo to na ko dum me kana lere tente na ndoga ami koroba to ko mane bi ndogom bulia voilà ma chérie ça amna te na question yi toujours si ça non am fe ka don ni jena te na kono ko beda fin jumene kadi ni jen fin bay wari ba kono kene ya balla bana balla genre lixi me jumene kadi bonya respect parents e be fin jumene takani between ma fo folo ay te flata re be kele ne fo ay be kele ne fo re femi kadni ni kunyare ni jen fin bay oy ne bay ale de kadi d'accord ite fin du fin fait ne te fait me fait nyuma fo nyana ka dukuma fo ko fait ne to fere d'accord donc ala kan kisolo to amina rabbi voilà mais si ça non yere be yoro mina bi en tant que jeune artiste hamina ko juma yere de bi fenena isu ko fena fa ya nela hamina ko menena ne be fe ka dusureta alibi ne babe posho mina ngamba bla posho nyena mana odi dusu bene na alibi ami domni ko pi ni be ka para ke no di halila ni nyeti foi logo aywa aw munu be kan fle aywa ami ko ta fichini bora kumara de hamina ko min bala ayo fo donc ni hamina ko be mo fen fela ami do de ke ya rabbi dogolon kene kantaw ala ka hereke bela jeli amina rabbi voilà ami ko ita comme émission be c'est assez apuncha maroma voilà kuma kala ba jumen bi boloka la c'est en fleli baraw oni yere ga fanuma les parents tout le monde bon men fleli jama be fo men kanu baka be fo parce que mo goni fi mana ke chogo do ti se ka kife do be kife do bi bayla kwa jien rawi koni tambani na tambe kife men kanu baka befu ni wakati fefe bi kan naje fefe bi kan amilame be kan de meni duwi ni bi kala ne sore la majolo bo folo ma kungambo folo be kan de meni duwi reveni feka fon fleli jama belajili d'accord ami merci beaucoup donc ambe o kunchani donc li fitini ko danga tungaranke la ulube tungara fe nyana fimbola de oui ti et chi la ni son dia micro bi bolo obe kemene awo tungana bita tungana mawo ka jeli kata tungana jawbe amina ne mere kamere ne hakili jakabo sani duku benaka koroni kilebi benaka woroduni kanyaka benaka kibeta mawyo tunga tagala
tunga ma dame do ni ja tunga bi de nyumani manano Chando. tunga bi dame do tunga bi de nyumani no tunga la de wu ni nyaw ka foli de mbolo. Merci beaucoup ma chérie. Aywa an filɛli bagaw comme an y'a fɔ a ye cogo min na a ko nin diyara dɛ commentaire fu ma kɛ aw yɛrɛ y'a ye fasiw bɔra finɛnsiw samana kumakan dumaniw fɔra a kɛra shoko dan ye donc an b'a fɔ a ye dɔrɔn toujours a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni.net la ko duman dama dama de bɛ ka nali restez connectés merci.